bongo kodumana oka ko be ke mawri nyakoro ko e kaso ajugo re tala sokono masake nganama eni jondo Liberia fama ke yanu bonya kamfa soti woya hey fama ke nganuma jonde kodo George Wuya yanu bonya kamfa min ye Liberia koron ka di ma seconde kono kini palmere ka o sago kala baki fana kala ngale yela yidu masake yo nyananuma George kono nyana yela na ya George Wuya nyananuma jamanu mutia ibi gale de ko posa president nyanya bale George oya fama ke nyananuma eni jondo kuma Liberia masake nyanubonya kamfa amambo amanja asengala ka meseme agatani tuko afade nkela na yita itisi be fara George oya baki tolombe sigira ko ciya kabila Georguma Liberia chenyi tolonu sigira George Wuya man kambora odiara kapomana ngafo anglais de nyo ko konta o sigiro le ka bo jamana Liberia George bi mewa ibi mi baba famia ningana kelu sigira ko ciya kabila fama kema Liberia ngana kelu sigira mimi do fa ni chama bila mansake ma hate diale ni George Woya mana ko manza madafa George Woya nela baki tolo mana sigi kochi akabila fama kema Liberia mansake tolo no sigira ni chama bila Georguma atenyana bo min dala kanya fade nye na ka bi ma fa su fe ne ba fa la kana sini tlebo na bora ba ke wale ke George kone fama dugu do yala yoro di na ke anya fo Liberia mansadu do yala kone fama dugu do yala o to nye ke kumba nya Liberia fama dugu do yala bingi corona dugu be yala kenaka nye corona mabadu be yala kone tilebi dugu do yala nye tilebi fama dugu do yala wala isanuma George Wuya kodiyanye muyaje sige wari mama sake kodiyanye muyaje kangele tigide akodiyanye laidu tigide akodiyanye hina mansake kodiyanye masakelu la fama kelu chunchuna sige mimbe nibi masake were ke gale tano ba bla dusgulo be farnya be ke wale ba ke George Woya bi gale de wele minno ana mana Liberia ko ni George palmere fage ngoka jigi ba woyo fe mana moko ka jigi ba woyo fe kata ala ka to ba fa lenga so aka ala woyo ko so be o ka jigi ba woyo fe moko langolo ka jigi ba woyo fe kata aka pe ni ko fole samia fa aka tirinjanga na ye baki ngoka jigi ba woyo fe yeranya bali ka jigi ba woyo fe kata o doni tin nafanya ni ya ye aten nafanya ala kana nya daka aten nafanya o ngoka jigi ba woyo fe kuma don nanta kono ka jigi ba woyo fe kata ala kana ni bona ma wolo be George Wuya nyana numa bali meri fama sake nyana numa okera kabini George Wuya nyana numa
gesere bingi buranke masake nyenanuma wala ifama keyanu bonya famfara ni yayi minute fle ka fi bi sadi no ye kala di minute ke porle ka jena tika ko ni nyana o Zorzi oya Mamuti toya kana toya suina kadi kojugu suina kadi suina nyogana manja suila suina masaka baro de mi etlalike ame masaka de kofa ko na munu sura tlalima kangana kofa ko na munu sura tlalima me fugari baro ka teneta funake mi represent baro ne kanga be baro bilewa o manga palmeri re ne re dekore baki kuma jondo Mamuti toya ngo baki funake kuma jondo Nede kuma tigiye yoro jumena ya Nede be se kuma la nede ni kuma be tagama ya baki kuma be fona mogo minye oye kuma tigiye de nyando aba famia aba foka me fotola kada e kojugu abi famia kuma tanae iye baki ne kumba nede kuma tigiye Nede be se kuma la nede ni kuma be tagama kuma be fona mogo minye oye kuma tigiye de kuma e fly afoba na koro domba me am mogo be ga mi fo am ga fo mi o ba koro famia o Julu bisona Jordu yama Breda Iye mamutu la gonin kalamani Fo bagala nyani bisonale ko bebi babolo o kama no fora be denangolo tora mega musokoroba manyanga la ya di ma musokoroba e kana blaka dodo ayi minga musokoroba fana la ya do fana mo fana ta e kado zoti we aka musokoroba ni na ayi libere amara Ngojulu bisona Jordu yama itani mezao Sali ala dundum kalamani fo bagala nyani Bisonale ko bebi babolo Numi jodo kapo ko present ka talimuso Shaka kone jelike Ako ko bebi babolo Bebe ba mani Beba mason Ni beba kunya na dinangolo te chaya Ni beba kunya na son te chaya Ni beba kunya na fana te chaya Ni beba kunya na pete ke kalabanchi chara ko beba mason Gesere bingi ye baro sigi Asigi Ni baro de la baro tigi manu keranyana mai baro te langola nyada George ya nyana mai liberia donc li mana kasa ma fa foro la ya fo président ya bila me o kumbatana e suina kadi fama Kandanya saba bachama bi chebere saba de fama ke nkulelila suruku suto cheba korochita ba mina nae manga mo be déplacer Zorzi nanga kule nanga kule bo mansake la minta ya dusukulu ye nini tigidu nintiki de kadineo nanga kule nanga kule bo mansake la minkera laidu tigiye laidu tigidu nanga kule bo mansake la minkera kantigiye kungolo be mogo jamana kanti la kantigi George nkulelila amambo ni liberia be amanja ni liberia be mega tuba ko dana ya kulusi benena anine kamalen koro e baki kelente la washaka kulusi doni la mininte kelenye odetele de kelenye checha mambe kule kolu ye cheba koro ye ulbe ma cheba ya bode pogonga boni kulusi e me kulusi be na fado nya pogonda nya fenda la George ye kamalen koro la ilaho dununya fele de ni dununya le musu ni mbatara suti kulela kule balila ka fo balila na rebe ke baligi Zorzi baki ne
Mansake hunana Mansake minye suke kile George ya kodi toro dala Toro tifo itala ko kika dongili dala ya dima Ka ere palomi ye jigi ya dila kika fo e ka ba famia Ani mo kote société la sa George Mawani na Mansake Mawa Samuel la famake Samuel tulobila o kumba Oy ministry de George ya la ministry de Samuel Atoleila abeje Segula fama kele kilikadi Ailamna segu ilamna Masake la ministry le pisata Atlo ila cho Aka charge de mission Ngode ye seguye Segu tolo ila Awake idala mansake Masra muso kuma bale kwani Aja kuleila mansake Aja tuloila Maka sherifu la mansake Maka sherifu tuloila o Mandene la mansake Pachamabi Madusu dole la mansake Madusu kwani Madame George bebe Ola mansake de Mandene toko sabade famake Damala mansake Ya Min bora Ameriki ka pangur daga jigi koni Liberia Kamandlo Dama mantene koridoro taula Aya barka dolarila Claire Marie la mansake La dege ni tiya dege le nyada kumba Shaka ibisimila Mariwaya la mansake le kilikadinda Hinanti ani karinti Rosi Oya Première dame Ayata sunani farida Janjo diara Kirini woyo diara Sani mala meni nyane ma ina ma betle kele mais ni sotu wo ya betle kele te ni me se ga juru foli la parce que ngare aga me wa ba fa angata parola George ya ma fempo ye jalilu ayorala mansake ma kuma bali mande jalilu ayorila famake ma kuma oya Baki kuna kama kuma de ai kuma balido kuma manafanya bora de kasha nanga barikada tonye Liberia kaluko ko kama sake fo bara nyumankela zosi uya iya fama na kulela fama kevina Zosi uya Karisa benko ni mabili nyokona lunya nyokona luteki kode Lavaria Zosi uya Baki Ne Liberia jamako Ko ka foli la semansa kema koko glanado Zosi uya Liberia jama bekumana Akananga dide Kwa mansake misona mansaya manama nyalike na makula nogolenge Zosi uya
Masakɛ min kɛra ka jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ fɛ. George Weah. George Weah. Masakɛ min ye kɛlɛ ban Libéria. George Weah. Américain ye famakɛ min décoré. George Weah. Su kelen. Ballon d'or dira masakɛ min ma. Afrique bɛɛ kelen. George Weah. Sɛbɛkɛla don. Ko ɲɛnabɔla don. Den kun don. A tɛ ya dusukun don ye. Ko kilanna. Su kelen. Barikatigi. Su kelen. A ko Libéria ma ko ka séddale fɛn o ye marifa da. George Weah. Sɔrɔ nafa. Namfate bella masakɛ min de bilasira balimari na furumuso dɔgɔya la George Weah koye a ma dogo Mali la a ma dogo Afrique a ma dogo Europe n'i ti fɛ ka ye dɔrɔn TikTok bila bɛ Facebook a b'a sanfɛ jɔn ka siri jɔn ɲɔgɔn na jɔn bɛ ni da dɔ kan alu julu jigi a y'a da jɔn ka baga jɔn ɲɔgɔn ma jɔn bɛ ni ɲasigi su in na ka di kojugu a y'a da masakɛ baro Baki ne ka sɛbɛn tununa Ala deli sɛbɛn don n ka sɛbɛn tununa Mori sɛbɛn don Ala mana sɛbɛn min dilan ka da ka jɔni ma o sɛbɛn tɛ tunu fo Ala fo n'i ye kunkolo sɛmɛ fara o dun plan t'i bolo fo Ala yɛrɛ i bɛ jɛ o kɔ i b'o to yen Ala de ye nin kɛ jɔn se tɛ n'Ala sɔnna fɛn min ma o bɛ kɛ n'Ala banna fɛn min ma o tɛ kɛ n'a ye min sira ka jɔn ni ɲɛ o ti ɲɛbaga tɛ yen jelimuso cɛjugu jelimuso tɔgɔntan jelimuso warintan jelimuso finintan mais o sera ka président baro jelimuso fɛntigiw ɲɛna Mali yan o ma nin nafa yan Ala hinɛra ne la Ndaliba masa Ala hinɛra ne la a ka fisa maaw ta ye Foroba Ala hinɛna bingini kuma la denmisɛnniya la dɛ a y'a yira bingini kuma la ko n bɛ setigi to a ka sebaya la se tɛ mɔgɔ min ye k'o kɛ sanfɛfɛn ye dabali tiɲɛ Allah bilanw tiɲɛba Allah sentanw seba Allah dɔnnibaw jigi Allah bolokɔw jigi Allah fantanfɔlaw jigi Allahu Allah Allah Allahu Allah Ala de ye nin kɛ dɛ Jabbar Mulukul Kahar Baki ni ma barika bila président ye n kana n'a kɛ fisiri wale ye ni ma barika bila mansakɛ ye n kana n'a kɛ dondɔmɔgɔ ye o tiɲɛ ye George Weah a ka barika jigiya min na nɔnfurukɛ ye Faribari Simɔnba ye 40 minutes u bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ka hakilina falen miniti 40 kɔnɔ a ko bal denmisɛnnin de y'i jɔ kundama i taacogo denmisɛnnin mais hakili min bila mɔgɔkɔrɔba hakili don e ni ne bɛ se ka jɛ ne ko bal e tɛ lafiya bilen ngolo min bɛ e tɛ lafiya masakɛ o fɔ ma kankari masakɛ balolen bɛ yen a ka barika jigiya min na Faribari Simɔn ye George Weah Libéria Baki George ka sangolo lajɛ a ka dugukolo man fɛlɛ a ka yɛrɛ ma fɛlɛ dɔrɔn filɛli banna kulonkɛ mɔgɔ tɛ ayi kana kɛ haluma dɔn de n'a do ka fama kɛ o tɛ kulonkɛ la suruku sutɔ don tutusa kun kɔnɔntɔn a tagatɔ bɛ minɛli kɛ a seginmatɔ bɛ minɛli kɛ George Weah Makari mansakelu chunchuna Sabati mansakelu chunchuna Jigiya mansakelu chunchuna Wallahi amaba Famakelu la mansakelu chunchuna Sige
fana diyara n ye Mamudu Jalike nin diyara n ye ko barika Saliya dundun fɔla diyara n ye ko barika Saliya Baki bɛ ni dakan don ya dakan tɛ karaba ayi dakan tɛ girin-girin ayi ni girin to Ala ye min da i bɔkɔ la o bɛ kɛ kana presse tiɲɛ don tiɲɛ ye filimu de ye ye jɔn ni dakan don ye jɔn ni dakan don sisan ni wala ni ɲana le ma sige min ye kira jeli sinsan caman tigi ye malamini ka kɛ finɛ caman tigi ye malamini ye jɔn ni dakan ngo ka jigi ba woyo fɛ mɔgɔ lankolon ka jigi ba woyo fɛ a ka bɛn samiya ma o ka jigi ba woyo fɛ nantankolon ka jigi ba woyo fɛ o k'a sɔrɔ ba falen don ye ngo ka jigi ba woyo fɛ yɛrɛɲabali ka jigi ba woyo fɛ sangoyo ka taa n'a ye baki ngo ka jigi ba woyo fɛ ala kana n'an ɲɛda ɲanga tubabu furu ka jigi ba woyo fɛ a ka bɛn o siya ba kɔnɔ ngo ka jigi ba woyo fɛ nantankolon ka jigi ba woyo fɛ olu ka taa ala kana n'olu bɛn waati kelen na subahana bɛ nantankolon ma a dɔnni tɛ fɛn ye a yelen tɛ sɔrɔ ye ye juru bɛ tigɛra ko n'u ma di malamini ma a tɛ ɲɛnabɔ segu sikɔrɔ dankɔrɔ muso ka bayajɛ juru bɛ tigɛra ko n'u ma di malamini ma a tɛ diya dɛ malamini sinzani malamini ye jɔn bɛ ni dakan don kɛnɛ kan a wuli ye jɔn bɛ ni dakan ye jɔn bɛ ni dakan don liberi masakɛ y'a dogo kanfa ale liberi ya famakɛ y'a dogo kanfa liberi